O ko jugu de ya. O ye ko jugu de ya. E bɛna nin tulo b'a la. O ye ko jugu de ya. E ka tɛ sɔrɔ mun ya. Ne man kan tɛ ka kuma fɛ parce que a ye min kɛ a ye ko kɛta kɛ ne ya. A y'a tiɲɛ. E bɛna ne muso bɔ parce que e ka tɛ bila. O sera nin na. Aw minnu b'a fɛ ka an ka jaɲumanni ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafinna jaw ɲɛnamaya. Man sɔgɔma. Nse lagare. Naam. Dasira. Ere. Nse. Kɔri baasi tɛ? Baasi tɛ n na. Maa i dalen don na mun b'i la? Lagare foyi tɛ n na. N fari bɛ de don don ɲɔgɔn na. Voilà ne nakun yɛrɛ de bi. I bɛ fɛɛrɛ kɛ, I bɛ wuli, an bɛ taa an fari bɔ ɲɔgɔn na komi e yɛrɛ filɛ n'i bɔtɔla ye dɔrɔn I taara I ka tension ta I nana so a banna I tɛ foyi k'o kɔfɛ. Lagare ne yɛrɛ tɛ se ka kuma I fɛ o. A fɔ ka jigin ka yɛlɛ ne b'o min kɛ tile kɔnɔ. A fɔ o tɛ sport bɔ. Maa o kɔni tɛ sport ye sa e yɛrɛ b'o dɔn. Lagare o bɛ dɔ bɔ koyi. O tɛ foyi ye. O ye camanba de ye. O kuma I bɛ ban n bolo wa? Ama n bɛ k'i wuli sa an ka taa sport léger dɔ kɛ ka segin. I m'a fɔ k'i denni ye subaga ye. Ko n'i ni da ko min kan k'i t'o to yen nɔ. Ma jolie. N tɛ ka taa yɔrɔ la dɛ. I delila sa wuli an ka taa. An bɛ taa an sen bɔ ɲɔgɔn na dɔrɔn an bɛ segin sisan sisan an tɛ mɛn yɛrɛ. A Lagare. Ne ka ma. Ne ko mun de ye fasa jata. Walayi ma. Komi I ko ten sa. I jɔ. N bɛ wuli. An ka taa an sen yɛlɛ kɔfɛ carré ninnu. Voilà. An tɛ mɛn an bɛ na sisan sisan. Ne ka ma de ma. Nin denni ma n'a nin da I nin kan subagaba. Samaya don an bɛ segin sisan an tɛ mɛn o ma. Ah joli. Ah Lagare Lagare. Kureja. Anchi. C'est Arama. Ça va? Ça va. Somo. Ouvert. Sira. Yɔrɔ fura de bɛ yan. Eh wala mi yɔrɔ fura na koyi. D'accord. Ne yɛrɛ kun taga tɔɔrɔ dugu kɔnɔ. Ah d'accord. Problème t'a la. Basi foyi tɛ yen nɔ. Kureja mun b'i la? Kɔnɔ de bɛ k'an dimi. O daminɛna a mɛnna. Wallahi. Depuis surɔ ne kɔnɔ bɛ k'an dimi. Kureja depuis surɔ o b'e la e m'o fɔ ne ɲɛna an dun bɛ ɲɔgɔn kan so kɔnɔ. Ala wallahi ne tun m'a dɔn ko depuis surɔ a bɛ na n fɛ n k'a bɛ ban ye fura ta ka dɛsɛ. Kureja tiɲɛ yɛrɛ la I y'o mun k'o ma bɛn ma. Ayisa. O tuma an ka sigiɲɔgɔnya nafa bɛ kɛ jumɛn ye? O tɛ foyi ye. Ne hakili la k'a fɔ kɔni ko n'aw kɛra kansinamusomaw ye ni degun bɛ dɔ kan dɔ de kan ka baara kɛ. E ma ŋɛnɛ ni ne ma e ka baara kɛ place la sisan ne yɛrɛ banana est ce que a courage bɛ e minɛ ka na ne ka baara kɛ wa? I ma ŋɛnɛ ne bɛ so kɔnɔ I kelen tɛ so kɔnɔ fosi dugu bɛ jɛ I b'i kɛ baara kan ka ne dalen to. A bɛ kɛ ten de wa? N da awɔ filɛ sɔgɔsɔgɔ yɛrɛ b'a la I b'o fɛnɛ fɔ n ye. Wallahi n ye fura ta ka dɛsɛ. E ni Ala cɛ bɛ se ka baara kɛ nin kan kan? Ala n bɛ n débrouiller. N bɛ n débrouiller. Tulokungɛlɛya dabila sa. Non furala in ja. Ayisa ka n'i yɛrɛ tɔɔrɔ sa Arama. Kureja I ka furala in ja. Ka n'i yɛrɛ tɔɔrɔ n bɛ deli n bɛ se k'a kɛ o. I ni Ala cɛ n'a fɔra e ko e ma ŋɛnɛ ne bɛ e to baara la yan ka bɔ e bɛ dɔw la. Arama e ka gala e b'i ka baara kɛ a to n ka kɛ sa. Kureja I ka furala in ja. Bɔli yɛrɛ ma bɔ bilen ne tun tɛ ka taa yɔrɔ si ko ne tun ka taa n terimuso de fɛ yen nɔ. Ka taa yala fula ten dɔrɔn e ma ŋɛnɛ k'i to baara la yan ka bɔ wa o tɛ se ka kɛ. Sigi kun ye de an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni mun degulen don dɔ ka hakili sɔrɔ k'o dɛmɛ mais n'a fɔra e ma ŋɛnɛ ne bɛ n ka saki da n kan na ka bɔ nafa jumɛn b'an ka sigiɲɔgɔnya la? T'i reposer. I bɛ hakɛ to. I jɔ ne yɛrɛ bɛ n bɛ fura in bila fɔlɔ n taa fini bɔ n yɛrɛ la n ka taa. I bɛ hakɛ to i y'a mɛn. I ka nafɛnw bɛ fan jumɛn? A bɛ gabugu kɔnɔ. Ok. Ma nin tagama nin yɛrɛ tagama in ka wusa ne ma koyi. Yɔrɔ de. A bɛ k'an senw fasa bɔ ɲɔgɔn na o. Ne y'a f'i ye ma n'i ka na an ka taa an sen na yala yala. E yɛrɛ b'a dɔn ninnu ka ɲi ma kojugu. O sayara ma koyi. An bɛ to ka nin kɛ so an y'a mɛn.
n'an tora k'a kɛ an n'a ma kɛ wagati bɛɛ wagati ni wagati n'an tora k'a kɛ a bɛ fisaya pai ma ko dɔ kɛra o don ne yɛrɛ ɲɛna k'a f'i ɲɛna o ye mun ye tuguni i bɛna n jatigɛ ayi ma kana siran ko jugu tɛ kana siran sa i b'a dɔn o don o kɛ ne bɔtɔ n ko n bɛna datu ne de filɛ ka Fati mankan mɛn telefɔni na a bɛ pariwari ko kuma na ko awɔ dɛ ale ka pariwari ma dafa dɛ parce que ale tɛ ka ga kɛ sisan ja a bɛ to ka nasɔngɔ de tigɛ de k'o kɛ pariwari ye i ko mun ma Fati kɔni wallahi n y'a ye o don o n kɔrɔ kunu yɛrɛ an kɔrɔ n bɔra n ko n bɛna datu n bɛnna n'a ye a bɛ telefɔni na a bɛ k'o ɲɛfɔ k'a tɛ ka wari sɔrɔ Fati ayi ne b'a sɔn a dɔgɔden in bɛ sɔn ko caman ma mais ma jigin k'a fɔ k'a bɛ nin fɛnɛ kɛ dɛ nasɔngɔ a y'a kɛ dɛ i ɲɔgɔnnaw bɛ ta ka pere na diɲɛ don o don k'u cɛw ka nasɔngɔ dafa e ta ye k'o tigɛ de Fati ne t'a dɔn den in bɛna changer don min na n m'a dɔn fiyewu den in bɛna changer don min na n'i kumana u b'a fɔ k'i ka jugu waliden ma mɔgɔ bɛ nin kɛwale kɛ k'i bɛ diya mɔgɔ ye jogo sugu bɛɛ a bɛɛ bɛ den in na e ka dumuni bɛ kɛ nin na cogo di a bɛ diya nin na cogo di lagare mɔgɔninfin kɛ fɛn min ye fɛn min ye i b'o de nafa sɔrɔ a to yen kana fɛn fɔ dɛ kana fosi de fɔ a to yen ni ɲɛ b'i ɲɔgɔnnaw ta la don o don olu ta bɛ ka furan ka b'a minɛ kɔnɔ don o don e ta de bɛ ta ka taa di gerebu denmisɛnninw ma o yɛrɛ ye hɛrɛ ye a tɛ maloya Fati tɛ maloya dɔɔni ma maloya kisɛ kelen tɛ Fati la an ka taa e ko an tɛ bi ta in yɛrɛ bila ta ma an ka dɔɔni kɛ mais ma kana to mɔgɔ ka bɔ kalama ko ne y'a f'i ɲɛna dɛ ne b'o fɔ jɔn ye sa komi ne tɛ n ka fɛn dogo i la ne mana bɔ fɛn min kalama dɔrɔn ne b'a f'i ɲɛna donc kana fɔ mɔgɔ ye ko ne y'a f'i ye dɛ ne t'o fɔ mɔgɔ si ye sa Lagari hakili sigi mais n'i ye fɛn o fɛn mɛn nin n'a ɲɔgɔnna la e k'a da ne kulo kama n yɛrɛ b'a dɔn n bɛ min kɛ o m'a f'i ɲɛna o ma an ka dɔɔni tagama an ka kare munumunu la an bɛ sɔrɔ ka taa so mais n'an bɔra kɔfɛ kare nin kan ne tɛ tɛmɛ o kan bilen dɛ problème foyi t'a la an ye caman kɛ sa o i m'an sen fasa yɛrɛ bɔ wallahi ma joli an ka taa wallahi ma Lagari Fati ta in kɔni kuma t'a la Fati tɛ changer ne y'a f'i ɲɛna a mɛnna Fati tɛ falen kuma tɛ Fati ta in na bilen dɛ Fati tɛ ŋɔni Adère ne kun kan k'e wele Tere jɔn tɛ sigilen mais u ye baarakɛla de ta sinon yan nɔ Sherifu bɔra wa Amadu papa fana tɛ yan Tere tɛ nin kɔnɔ yɛrɛ ayi Sherifu Fati ni fɛnɛ min ko na sugu komi n tɛ tɔni dɔ de ye donc e t'i yɛrɛ bonya ni kusugu ma kun jumɛn de la ni fɛnɛ bɛ kɛ yan e bɛna ka na mɔgɔw sɔrɔ tewu la i t'a dɔn mɔgɔ min yɛrɛ tɛ sigi i bɛna dɔrɔn ka na o baraja ta dɔrɔn k'o jɔ i da la ça c'est quelle manière ça Sherifu nin tɛ fitinin de fɛnɛ kama i bɛ ka fɔ k'i bɛ ne dɔgɔya donc ni e ye min kɛ nin i t'a dɔn i ye ko kɛ yan mais nin tɛ kojugu ye o et puis te yɛrɛ tɛ fɛn min kɔnɔ yɛrɛ fitinin dɔrɔn de b'a kɔnɔ n y'o ta k'o min o sera diɲɛ wuli ko la Fati il est temps que tu te respectes pas i yɛrɛ bonya kosugu dɔ ma i b'a dɔn e ya depuis e nana du in kɔnɔ ne y'a dɔn ko e ça va pas wallahi
mais ne mu manière sugu ye i yɛrɛ ladamu sa Sherifu wa kana na n dɔgɔya n t'o fɛ kana n dɔgɔya dɛ n'i ka te min o ma bɛɛ tiɲɛ ma n'a ma bɛn i ma i bɛ yafa n ma mais i kana na n dɔgɔya n t'o fɛ kana n dɔgɔya i bolo yɛgɛgɛtɔ ye ne kɔrɔ b'a yɛgɛyɛgɛ kɔrɔ n'i dɔgɔya i bɛna mun de kɛ n'i ye n dɔgɔya min bɛ bɔ la an b'o ye i bɛna mun de kɛ i jigi dalen n'i kana na ne dɔgɔya bolo yɛgɛgɛ jɔn ne kɔrɔ e ye jɔn ye ko bolo tɛ yɛgɛyɛgɛ ou bien i bolo k'i jigi dalen don fɛn dɔ de kan yan so kɔnɔ yan ala cɛ i tɛ sabali i tɛ sabali n tɛ sabali yɔrɔ depuis nana yan nɔ n ka kuma s'i ma ne ta seri ma Fati sabali min b'i fɛ o fɔ n ka mɛ n kana dɔgɔya di n'i dɔgɔya dun ne ko n kana dɔgɔya di ni ne ye dɔgɔya n'i kana na ne dɔgɔya e bɛ k'i yɛrɛ filɛ jɔn ye Umar Sheriff bana ka ne bugɔ mais ba mun kɛ a bɛ bugɔ fa de b'a la mun kɛra Umar cɛ kuma ye muso fɔ ne de sigilen bɛ yan sɔgɔmada la n bɛ n ka te wuli la n wulila ka don so kɔnɔ n bɛ ka taa fɛn dɔ de ta juste le temps que n bɛ na n bɛ n'a sɔrɔ barada b'a da la a bɛ k'o min o fana ma ne yɛrɛ yan O ye kojugu de ya? O ye kojugu de ya? n tulo b'a la O ye kojugu de ya? ne man kan tɛ ka kuma a fɛ kan parce que a ye min kɛ a ye ko kɛta kɛ ne yan a y'a tiɲɛ e bɛna ne muso bɔ parce que k'a ye ka te bila O sera nin na. O sera nin na. To ko sera nin na. kɔrɔ jumɛn kɔrɔ sabali dɛ non sabali dɛ kɔrɔya t'a la dɛ i muso non ayi maman a y'a jɔ bani e bɛna ne bɔ o de la i muso n'a tɛ place n b'a bila place la E tɛ se ka ne bila n place la. O ka fɔ ale bɛna don i la. Ne b'a fɔ i fɛ t'o mɛn yan. maa jama dɔrɔn bɛ Sheriff ka yɛrɛ don i da yɛlɛ Sheriff bɛna ne muso bugɔ parce que k'a ye te ta ko ka min ma Umar fana tɛ se ka na ni muso dɔ fana ka n'o bila an ka so kɔnɔ ko b'an dɔgɔya k'an tɛ se ka kuma Ne ye o fana tɛ se ka kɛ dɔgɔya. Ne ye dɔgɔya. Ma ma kɛ ten yɛrɛ. A ma kɛ ten yɛrɛ. Ne nana dɔrɔn ka te ta dɔrɔn k'a min. e bɛ sɔn ko fɔ ne de ɲɛna Sherifu e bɛ sɔn ko fɔ ne de ɲɛna Umar sabali c'est pas pas non i kunkolo est ce que kunkolo b'a kɛnɛ Umar sabali maa ɲɛ t'a la i tulo t'a la i tulo t'a la Sheriff. i tulo t'a la a b'i bolo dɔgɔma O taara fa de b'i la. I bɛ kuma i kɔrɔkɛ ma tan cogo di? Umar la i kan ka te bɔ Umaru n'i y'a faamuya e fɛnɛ b'i muso nɔfɛ kɛlɛ la. maa nɔfɛ kɛlɛ tɛ a bɛna bugɔ ko parce que k'a ye te min o sera nin na Ne ko ne b'i muso nɔfɛ kɛlɛ de la. E ko t'i muso nɛgɛsɛ mankan na. wallahi maa n y'o de fɔ kan Sheriff bɛ jama o jama la wallahi de b'a kɔkɔrɔ o de don quoi Sheriff bɛ jɔ ne b'a k'a bolo kɛ ta ka taa ne yɛrɛ ɲɔgɔn o ye bi ye dɛ donc e fana non maa sabali sa Sherifu. maa ye tiɲɛ fɔ dɔɔni sa du in kɔnɔ E sa ka wuli sa, te yen to Bon, yen. Te yen to yen ka tigɛ tɛmɛ. ala jɛ ala ko n b'a ka tiɲɛ Kɛmɛ Sheriff. bɛɛ dama bɛ wallahi ni mankan ye ko n b'a ka tiɲɛ mais i bolo k'a bɛ bila ta a tɛ bila ta o ni y'i kunkolo n'i den ka se ne muso ma k'a tɛ bila ta n'i den s'a ma hali n'a fa b'i la mamu ne Umaru n'i kɛra y'a faamuya e bɛ fɛ k'a bɔ e muso kama. I bɛ fɛ ka Sheriff bɔ e muso in kama. ma ko bɛɛ kɛra e yɛrɛ ɲɛna ko bɛɛ kɛra e ɲɛna Ni den y'a sen su yan ka ban ne ka so ni hɛrɛ fara la ni yɛrɛ ye hɛrɛ ye wa ni musonin kama ni ye hɛrɛ ye e ma mun bɛ yen nɔ a sera k'i ɲɛ yɛlɛ o a bɛɛ tɛ nin de ye wa i cɛ minɛ ka taga n'a ye a ye manama ko da kan Fati yo ne bɛ yɛrɛ ɲininka e kun nana mun de la yan bi ma ni nana e foli Fati n'i tɛ tobili la n yafa i ka foli kɔ parce que e sen su o su ne ka du in kɔnɔ yan mankan de bɛ wuli k'a jɔ i y'a mɛn n yafa i ka foli kɔ pewu ala ye muso jugu d'i ma kɛ a b'i ka so kɛ problème y'i bolo mun de bɛ yen a bɛɛ tɛ nin de ye wa a na o na o n'a ko de don a na o na o n'a ko de don wagati o wagati ni ko k'a ko bɛ nɔgɔya o tɛ nɔgɔya Uma ni Sheriff bɛ ɲini ka kwaba ko da ɲɔgɔn kan bi k'a sababuya kɛ ni musonin ye o de b'i ka kuma bɔ n bolo e Fati kɔni ni ye kɔlɔkɔlɔ ye e na o na f'e de ka kɛlɛ wuli du in kɔnɔ yan n'i tɛ ɲɛ a kɔ i tɛ to yen nɔ i bɛ na tobili min yɛrɛ kama o tɛ kɛ ka ɲɛ i kelen ko ɲama nafa foyi de t'i la ne bɛ na yɛrɛ yan n'a fili n'i ye kɔlɔkɔlɔ ye ne fɛnɛ ka ne dɔgɔya walayi bi la e b'a dɔn ni furu tɛ e tɛ ne dɔgɔya n kana na na yɛrɛ ni tobili yɛrɛ nege tɛ ne yɛrɛ la yɛrɛ
aw minnu b'a fɛ ka an ka jaɲumani ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafinna jaw ɲɛnamaya